Salam à tous, bienvenue à Spécial Faïda TV. Aujourd'hui, je vais vous présenter une faïda très puissante contre la méchanceté, contre les mauvais sorts, donnée par Kaïbara numéro 1, le grand Kaïbara numéro 1. Ouais, il n'est plus à présenter. Écoutez cette vidéo jusqu'à la fin, après je vais vous la traduire en français. Bonne écoute à vous. Ay juga caman ne bila an bɛna segin kan ni tun b'an ka live la ka kɔrɔ an tun b'an ka programme na an tun bɛna bila a ka taa sunsunfin ɲini sunsunfin a faamuyara i b'a kuru 7 ɲini i bɛ nɛgɛbo kaba kuru 3 ɲini n'i y'o kuru 3 ɲini i bɛ nɛgɛbo kaba da daga ju la sunsunfin furabulu in i bɛ kilisi kala la tu bisimila ni karisa nɛgɛden kisɛ a tɛ susu a tɛ mugumugu tu bisimila ne karisa ngɔngɔn jagima jɛgɛta kunuya fɔ lahala ne ko ala ne ko akira wali to ka nin daga don i ka ko ala ka se tile 7 ma maaw t'a fɔ karisa ma ko tant que anw bɛ yan i t'i ka tɔgɔ sɔrɔ yan wa ou bien anw ka dugu la mɔgɔ tɛ kɛ nafolotigi ye wa walima anw ka dugu la mɔgɔ tɛ k'a ye yan wa ni mɔgɔ o mɔgɔ mana taa ɲɛ an b'i lasigi ni laada b'aw fɛ yen taa nin daga ko an karamɔgɔ i b'i ta k'o sigilen ɲɛ ne nɛgɛ kɔni ma kɛ susu la kolonkalantigi fɛ k'a mugu bɔ o tɛ se ka i tusu n'a y'a sɔrɔ ngɔngɔn jakima in ngɔngɔn ye jɛgɛ de ye n t'a dɔn a b'a fɔ ma cogo min na ngɔngɔn hali a bɛ feere de ko ngɔngɔn jɛgɛ t'ale kunu i tɛ se ka kunu parce que bɔlɔ dɔ b'a kɔ la bɔlɔ dɔ b'a kɛrɛfɛ la a tɛ se ka kunu fɔ yan nɔ fɔ la wala a faamuyara an karamɔgɔ ni daga don wa ni yɛrɛ ne ni si ɲɛ t'i bolo situlu dɔ ɲini i ka nin kilisi k'a la siɲɛ 70 i ka to ka mun a la sɔn n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i ka to ka mun a la sɔn an karamɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ ka ɲɛ tɛ da i kan i ta bɛ k'a ɲɛna i ka sanga bɛ k'a ɲɛna i ka dawula bɛ k'a ɲɛna a se t'a la n'a bɛ se ka tile bɔli bali a b'o bali a bɛ se k'i ta bali nka n'a ma se k'o bali a tɛ se ala k'an bɛɛ sababu yɛrɛla tanga protection an y'o cogoya caman bila maa ye kelen min di aw ma o ye kolokolo dugumajɔ de ye kolokolo dugumajɔ e yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ hakɛ min na hakɛ an fɛ ala de b'a dɔn caman min fɛnɛ mɔgɔ hakɛ min fɛnɛ y'a k'a yɛrɛ ye ala de b'a hakɛ dɔn an y'a fɔ mɔgɔ ye u k'a kɛ wallahi u k'a kɛ hali bi cɛkɔrɔba min wele k'a taara cɛkɔrɔba dɔ min wele k'a taara so n ka cɛkɔrɔba fɛ so a m'a f'i ye wa k'a sɔrɔ ne bɛ seli ta la wa a bɛ ka taa baara in kɛ a faamuyara donc mɔgɔw k'a kɛ an bɛ dalilu ninnu di ala de kama sinon ni wari ko don wallahi an tɛ nin da réseau kan ka d'a kan nin daga kelen don sara n'i b'a dɔn mɔgɔ ye sara a bɛ wari min d'i ma a bɛ anw nafa an bɛ se k'a to yen mɔgɔw kana don an fɛ n'an yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ se ka don mɔgɔ t'a kɔdi dɔn n bɛna di bɛɛ ma bisabilila u ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye foyi man bon an bolo ka tɛmɛ an ka cɛkɔrɔba kan wa foyi tɛna bon an bolo ka tɛmɛ an ka cɛkɔrɔba kan a faamuyara u ka ta k'a kɛ juguya fan o fan n'u y'a ɲɛsin i ma o y'a ɲɛsin u yɛrɛ de ma maa o maa mana i dabali wallahi a y'a yɛrɛ dabali nin dilen kɔfɛ ma hali ne tɛ se k'i dabali ne yɛrɛ hali ne tɛ se k'i dabali yɔrɔ dɔnniya dɔw bɛ yen nɔ n'i y'o bila mɔgɔ ye i bɛ i yɛrɛ ka donda bila o bɛ kɛ o labɛn dɔ bɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ labɛn ka donda bila i yɛrɛ ye diɲɛ tɛ se la nka ne min baara ne de b'a dɔn ne de bɛ se parce que n ye dabila n yɛrɛ ye o dalilu dɔ bɛ yen wallahi o dalilu bɛ yen mɔgɔ b'i labɛn diɲɛ maa si tɛ se e la nka ale de bɛ se parce que a y'a yɛrɛ ka dabila wa nin ye hali ka datugu ne yɛrɛ ɲɛ o ye nin de mais mun an b'a di ala de kama an b'a di mɔgɔw ka se ka lafiya u yɛrɛ ma ka sɔrɔ u ma taa miliyɔnw bɔ ka di mɔgɔw ma gansan mɔgɔw k'a sɛbɛn ka bila nin dalilu ninnu an y'a fɔ ko an ka fɔlɔmɔgɔw erreur dɔw sɔrɔ an tɛ fɛ o k'an sɔrɔ o ye ka dalilu kɛ segere ye fo ka taa fatu n'a ye hali den t'a dɔn
mɔgɔw hakili la k'e den b'a dɔn o nana bɔ a kalama k'i den t'a dɔn donc i ye dimi min don mɔgɔw la ka sɔrɔ se t'u ye o don kama u bɛ dimi don i denw ye parce que dalilu t'u bolo walima i denw bɛ taa mɔgɔw ka nafolo dun ni e tɔgɔ ye ko a tun bɛ baara mun kɛ mɔgɔ ye ne de bɛ se a dɔnna bɛ na ka sɔrɔ a dɔnna t'u la anw bɛ dalilu de bila o kama bɛɛ bɛ se k'a ta ka kɛ bɛɛ bɛ se k'a garidi dugukolo yɔrɔ dɔ e bɛ yɔrɔ dɔ sa i bɛ jamana fɛn min la e bɛ se ala sɔrɔ yen ka baara yen ka sɔrɔ ne nɔ tɛ anw ka du tɛ ala k'an bɛ sababa ma. Alhamdulillah, comme ça de cette faïda, Kaibaran nous dit comme ça de chercher la plante, voilà, les feuilles de Sunzufi. Voilà, là-bas appelé Sunzufi, on cherche les feuilles de Sunzufi, on en fait 7 tas. Voilà, 7 tas de la plante, des feuilles de l'arbre appelé Sunzufi. Maintenant, après ça, on cherche la plante appelée Nerekokaba. Voilà, Nerekokaba, c'est une feuille, ce qu'on peut trouver au marché. On cherche 3 tas. Voilà, on cherche 3 tas de ça. Après les 3 tas maintenant, d'abord on cherche un canari. On met les 3 tas de Nerekokaba dans le canari. On met d'abord sous. Voilà, dans le canari. Avant maintenant de mettre les 7 tas de Suzufi, on fait cliché. Voilà, on fait cliché et on récite ceci. Tout bismillah, tout bismillah. Ne Karissa ne de qui c'est. Karissa là, tu peux mettre ton nom. Voilà, tu mets ton nom. Voilà, moi c'est Momo. Il peut dire ne Momo ne de qui c'est. Ate Susu, Ate Susu, Ate Momo. Tout bismillah, tout bismillah. Ne Momo, Gongo Djelima, Djeleta Pounia, Foulala, Neko Ala, Neko Achila. On récite ça si Sunzufi et on met sur les 3 tas de Nerekokaba. On met de l'eau dessus et on prépare, on lave pendant 7 jours. Voilà, on lave pendant 7 jours. Voilà. Si toi, on dit que toi, chez toi, tu ne seras rien, ou bien dans votre famille, il n'y aura pas de grands types dans votre famille, ou bien de grandes personnalités dans votre famille, de riches dans votre famille. Si tu fais ça, tu seras élevé dans ta famille. Tu seras le richard de ta famille. À défaut de ne pas avoir ces plantes qui cherchent belle qualité, tu mets dans ta main, ou bien tu cherches belle qualité, tu mets dans un pot, ou puis tu fais ce cliché dessus. Le cliché que tu as fait ici sous une fille là, tu fais dessus. Tu récites 70 fois. Tu récites 70 fois. Si belle qualité là, et chaque matin avant de sortir, tu frottes sur ton visage et tu sors. Voilà. Tu verras les bienfaits. Tu verras des merveilles. La richesse va venir. Tout va venir à toi. Ouais, c'est donné par Oussas Kaibaran numéro 1. Ne doutez pas. Donc, sur ce, continuez à commenter, liker, partager la vidéo. Voilà. À la prochaine. Très prochainement pour une prochaine vidéo, une prochaine faïda très pimpante. À tout à l'heure.